Donc suna an sigira an bɛ fɛ ka dakurunya damadɔni fɔ fɛn minnu kan o ye Kidali actuellement situation minnu bɛ yen nɔ kunnafoni laban minnu bɛ an bolo Kidali kan parce que depuis dugu jɛra an bɛ ka ɲininka ko la ensuite o fana tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min y'an ka finitigilakaw ka kunnafonidisoba ye ni o ye DIRPA ye olu fana ye conférence de presse kɛ bi ka kunnafoniya dɔ di armée yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ octobre kalo kɔnɔna la kalo min sara sisan u ye dakurunya fila fɔ recrutement kan finitigilakaw wulikajɔ min na centre la ani MINUSMA ka kan minnu bɛ ka di an ka armée ma o ye dakurunya fila fɔ kan an b'o dakurunya fila k'o lase aw ma o fana tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a ka œuvre sociale kɔnɔna la aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kabi président bɛ sigi waati min na n'o ye Asimi Goyita ye a ko a ka fond de souveraineté n'o ye $150 ye ko a b'a tila tilayɔrɔ saba ye tilayɔrɔ fila k'a b'a ta k'a don œuvre sociale la o ye jumɛn degun min bɛ jamanadenw kan k'a ka nin fond de souveraineté in ta k'a don da fɛ walasa degun bɛ se ka wuli ka bɔ jamanadenw kan cogo min na aw y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye fourage caman ye olu senna balo caman dira mɔgɔw ma dɔgɔtɔrɔsow caman jɔra fɛn caman kɛra a kɔnɔna la fo ka taga se président yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔba dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Douglas Ala ka hinɛ la o wulikajɔw senfɛ Bamantu kɔni sera ka dankari ale ni na an bɛ dugawu don kɛ ale Ala k'a dayɔrɔ suma wulikajɔ senfɛ président kɔni a ye acte dɔ posé vraiment bi ta in diyara ne ye kosɛbɛ même n'a sɔrɔ ne nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ o ye centre de dialyse min kɛra kan kɔnɔ n'o ye génie militaire ye bref c'est comme si a taara kɛ ne yɛrɛ ka so cette fois-ci donc an bɛna dakurunya damadɔni fɔ a ye o fɛnɛ kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen maliyɛnw b'a kalama waati o waati n'an ka finitigila ka armée ni armée commencera ka se sɔrɔ jugu kan waati o waati surtout aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la o de la n ko k'a fɔ ye n ko Kidali ko n k'an ka tugu armée kɔ a la ni armée y'a sen ta k'a da ka sebaga sɔrɔ jugu kan waati o waati i b'a ye fɛn min ye an jugulamɔgɔ ye o bɛ taga wuli ni rapport kuntanw ye ko Human Rights Watch bɛ fɛn jumɛn de u taara fɛn kɛrɛnkɛrɛn caman sɛbɛn an ka armée kan an hakilila ye min ye an bɛn'o di o fana la mais fɛn min kɛlen don ka Faransi jabaraninw ni Faransi presse ni Faransi médiaw tɔɔrɔ bi o ye jumɛn o ye kunun araba nomination dɔ kɛra conseil des ministres senfɛ fɛn min y'an ka officier ba fila an ka garadeba fila olu nomina Buguni gouverneur kɔrɔ n'o ye Keba Sangare ale kɛra chef d'état-major adjoint ale nɔna bila Buguni gouverneur la aw bɛɛ bɛ Masawu le dɔn u y'ale bila ye ne ko Mali armée nomination Mali finitigilakaw ka nomination anw ka état-major sigilo Faransi mun b'o la Faransi médiaw ka mun b'o la ka taga plateau spécial sigi o kan ko commenter n ko n ko donc a tɔ tora sisan nɔ aw de bɛna taga kuluba k'a fɔ Asimi karisa nommé ya o mun bɛ se aw ma an bɛ kunnafoniya fitinin di aw ma o fana kan ensuite o ka information minnu cari o nomination ko fana na a dɔnna kɛ siran ye parce que o ye kuma dɔw fɔ o b'a yira k'a fɔ peut-être o ka siran u ka terroriste minnu bɛ yen nɔ tɔ minnu tora an kana taga dankari o tɔ bɛɛ ko tɔ bɛɛ fɔra éliminer je me suis dit peut-être o de siran bɛ o la o de la o bɛ ka nin kuma ninnu kɛ tantɔ donc vidéo y'a partager kosɛbɛ an bɛna nin de walawala aw ye ni Ala sɔnna ma n'i y'a ye vidéo fana partager a bɛ se a seyɔrɔ la inshallah n bɛ segin k'a fɔ a denkɛ n'a balimakɛ don Dirisa Mɛmɛnta bi ye novembre kalo tile 2 ye alamisa san 2023 maliyɛnw an b'a daminɛ rapidement min na o ye centre de dialyse min dayɛlɛla président de la république fɛ a ka œuvre sociale cadre kɔnɔna la ni a dayɛlɛla bi alamisa don novembre kalo tile 2 base a kɔnɔna la génie militaire la ne ye activité in ye ne ye centre in ye a ye ne miiri janya parce que ne ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ nin kan in kɔnɔ ne bɛ nin kan in degun dɔn ne bɛ sɔrɔsiw ka degun dɔn bref n bɛ maliyɛnw ka degun caman dɔn président ka hakilila ta k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la jamana bɛ kɛlɛ la mais o n'a ta o ta ni a ma se ka wari bɔ jamana kɛsi la ka min kɛ a yɛrɛ bɛ jɛ a ka sara kɔ k'o ta ka taga centre de dialyse dayɛlɛ kan kɔnɔna la walasa sɔrɔsi minnu bɛ terrain kan sɔrɔsi minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sɔrɔsi minnu bɛ tu kɔnɔ nin waati in na sɔrɔsi minnu bananen don olu musow u denw u somɔgɔw minnu b'u kɔ so
ni olu mɔgɔ jɔra dialyse la parce que bɛɛ b'a dɔn dialyse da ka gɛlɛn a sɔrɔli ka gɛlɛn Mali la ni dialyse ko problème kun ser'i ma ni Ala ma jan kɛ i ni kun bɛ to a da fɛ président k'i miiri o la ka nin centre dayɛlɛ base kɔnɔna la pour que sɔrɔdasi minnu bɛ terrain kan nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o don n'a dɔ dayɛlɛ la mais bi ta in a bonyana ne bolo kosɛbɛ parce que a b'a a yira k'a fɔ ko minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an tɛ ka ɲinɛ u kɔ minnu bɛ ka kɛlɛkɛyɔrɔ la an tɛ ka ɲinɛ u musow n'u denw kɔ sɔrɔdasika bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛ ka kɛlɛ kɛ a muso banana a den banana a ba a fa a kɔrɔmuso walima a dɔgɔmuso o banana fara ko joli ko b'o la ou bien rein ko problème b'o la ko fo dialyse de ka kɛ diyagoya la sɔrɔdasika bɛ terrain kan a tɛna se k'i to yen k'a kɛ i b'a sɔrɔ hali musaka ko ka gɛlɛn nin dayɛlɛlen min filɛ nin base kɔnɔ sisan a bɛ kɛ sababu ye sɔrɔdasika min bɛ terrain kan alihamudulilayi a b'a fɔ ko ni a fa mago jɔra dialyse la a b'a kɛrɛfɛ n'a ba mago jɔra dialyse la a b'a kɛrɛfɛ n'a muso mago jɔra dialyse la a bɛ a kɛrɛfɛ n'a den mago jɔra dialyse la a bɛ o fana kɛrɛfɛ hali a terilakaw ani minnu bɛ gɛrɛn kelen na n'olu mago jɔra dialyse la a b'u kɛrɛfɛ dialyse dun ye fɛn de traitement sugu min don a bɛ joli de kɛ c'est comme si furakɛli min don machine minnu don a bɛ joli de saniya a b'a dɔn rɛnabana ninnu ni fɛn ninnu caman filɛ nin ye i b'a sɔrɔ waati dɔ bɛ kɛ joli mago bɛ ka to ka joli saniya et puis comment dire la traitement sugu min don souvent i b'a sɔrɔ ni a ko ser'i ma waati o waati i kan ka taga kɛ i m'a faamu wa a kelen kɛli o ye wari ye dɛ a kelen kɛli o ye wari ye dɛ mais nin taara kɛ kan kɔnɔ a kɛli a wari o bɛna nɔgɔya a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ Ala kama vraiment c'est à saluer et puis ko nin t'a bannen ko a ɲɔgɔn centre de dialyse bɛna taga jɔ yɔrɔ caman na vraiment a ye nin video in partage an ka président fo nin na kosɛbɛ a ka nin acte in na a ka nin hakilisigi baara in na a ka nin jigisigi baara in na c'est vraiment réconfortant ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma parce que ne y'o de fɔ a ye ko fɛn fɛn bɛ sɔrɔdasiw toucher moi personnellement a bɛ ne toucher parce que sɔrɔdasiya kɔnɔko caman ne b'a dɔn kan kɔnɔna kɔnɔko caman ne b'a dɔn sɔrɔdasiw ka degun caman ne b'a dɔn parce que n ye sɔrɔdasiden n ye denmisɛnninya kɛ kan kɔnɔ n ye fɛn caman kɛ kan kɔnɔ halisa n ka fɛn caman bɛ kan kɔnɔ k'an ka kalanw ni n ka fɛnw kɛ donc vraiment nin acte min a kan ka fo kosɛbɛ président kan ka fo nin na kosɛbɛ et surtout a kɛnɛ kan bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko dugawu don kɛra ka ɲɛsin Douglas ma an fana bɛ dugawu kɛ ka ɲɛsin a ma ani ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi fɛn fɛn ni tora an ka comment dire la nin kɛlɛ in kɔnɔna la Cherif Tiame Haidara kabako furatigi diabète tension impuissance sexuelle furudimi ou bien bana wɛrɛ mana kɛ aw la an bɛ furakɛli bunakun kɔnɔna la aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko médecine traditionnelle o b'anw fɛ yan médecine traditionnelle b'an fɛ yan Ala ye seko ni dɔnko k'a nɔgɔya mɔgɔ caman ye furakɛli sira fɛ an ye san ba yirika caman kɛ yan u b'an furakɛ u bɛ furaw di an ma wa hali sisan yɛrɛ fɛn min ye pharmacopée n'o ye médecine traditionnelle ye a lakodɔnna diɲɛ yɛrɛ fɛ parce que n'i y'a mɛn ko fura a bɛ paracetamol minnu ta a bɛ fura sugu fɛn fɛn ta a bɛɛ tɛ dɔ ye yiri de bayɛlɛmalen don k'a kɛ furakisɛ ye walima k'a kɛ furaji ye Ala ye furakɛli dɔnniya di nin karamɔgɔkɛ ma n'o ye Cherif Tiame Haidara ye diabète tension impuissance sexuelle ou bien bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min ye aw kamana gan kosɛbɛ a ye nin téléphone numéro wele aw bɛ Cherif kɛ sɔrɔ 70 08 04 08 n'a ye nin sɔrɔ banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw a bɛ kɛ sababuya ye aw bɛ fura caman sɔrɔ aw ka bana bunakun kan maliyɛnw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen depuis kunu conseil des ministres là chapitre des nominations on a officier ba n'o ye Keba Sangare n'ale tun ye Buguni gouverneur ye ensuite a ye armée de l'air fana ɲɛmɔgɔya kɛ ko ale taara k'a kɛ chef d'état-major adjoint c'est-à-dire chef d'état-major général ka adjoint ale taara k'ale kɛ o ye ka masa wule k'o bila Buguni gouvernorat la depuis nin nomination de kɛra kunu fo bi ne moi personnellement ne ti bɛrɛ dɔn comment dire la ni ma fili général le don ou bien colonel c'est pas important mais ne ti bɛrɛ dɔn a kan n tɛ bɛrɛ dɔn a ka parcours kan mais n kɔni bɛ fɛn kelen de dɔn n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ ta k'a kɛ aw ka ɲɛmɔgɔ ye ni tubabu ye o lagosi
n'aw ye mɔgɔ ta k'aw kɛ aw ka ɲɛmɔgɔ ye ni tubabu y'a yira k'a ma bɛn u ma n'aw ye mɔgɔ ta k'a kɛ aw ka ɲɛmɔgɔ ye ni faransi y'a kuma caya a y'a bila kunna k'a fɔ ko bilala baara min na a tigi bɛna kɛ jamanadenw ka laɲini sira kan a y'a bila kunna k'a fɔ ko o tigi bilala baara min na a bɛ baara in dɔn wa a bɛna baara in kɛ min b'a to jamana bɛ nafa sɔrɔ a la o jamana ka nafa bɛ jamana jugu degun Sékou Touré y'o de fɔ ko ni tubabu ninnu tubabu bɛɛ tɛ dɛ faransi ninnu ni Occident ko n'u ye ɲɛmɔgɔ tanu ka tɛgɛrɛ fɔ ɲɛmɔgɔ kun ko ɲɛmɔgɔ y'a ka jamana janfa o y'a ka jamanadenw janfa nka n'u ye ɲɛmɔgɔ lagosi n'u ye ɲɛmɔgɔ kɛlɛ n'u y'u ni da ɲɛmɔgɔ kan aw ka ɲɛmɔgɔ kan a y'aw bila kunna ko o ɲɛmɔgɔ in bi aw ka hɛrɛ kɛlɛ la parce que anw ka jamana ka hɛrɛ o man di olu ye donc je me suis dit munna Keba Sangare ka nomination na Keba ti français Mali armée ti français armée Mali armée comment de la France armée ti kɛlɛ la anw fɛ yan bilen mais Keba bɛ nommé comme chef d'état-major général adjoint Faransi de bɛ taa plateau spécial sigi o kan ko wayi ko o tɔgɔ tun bɛ mɔgɔw da ka kɔrɔ o tɔgɔ tun bɛ organisation dɔ droit de l'homme da ka kɔrɔ o bɛ taa munna o kɛra chef d'état-major général ka adjoint ko parce que ko depuis reconquête bɛ kɛ waati min na 2012-2013 waati min na n'an bɛ taa terroriste gɛn ko waati ko Tombouctou ɲɛmɔgɔya tun bɛ ale yɛrɛ bolo ah c'est là où je me suis dit ah ok d'accord donc Faransi jɔrɔna ko ye jumɛn Mali armée avancera ka taga Kidal encercler k'i sigi Mali armée dun b'a dɔn plutôt Français armée b'a dɔn Français y'a fɔ u ka documentaire senfɛ Français y'a fɔ u ka journaliste senfɛ sɔrɔsi kelen minnu da tilal'u la Barkhane ni Serval opération na olu da y'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ala ko tiɲɛni yɛrɛ la ko olu nalen Mali la janvier 2013 ko o libération kɛlɛ la ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu y'a dɔnya kɔnɔ kɛlɛ senfɛ ko Mali sɔrɔsiw ye cɛ k'u y'a dɔnya Tombouctou mara la ko Mali sɔrɔsiw ye cɛ k'u y'a dɔnya Gao mara la ko Mali sɔrɔsiw ye cɛ ko olu ni Mali sɔrɔsiw ye opération fɛn fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye Faransi Serval ni Barkhane soldat minnu tun bɛ a kɔnɔna la olu de ye nin témoignage kɛ fo u tun b'a fɔ ko olu dabali tun bɛ ban Faransi officier tun tɛ nin fɔ dɛ a journaliste tun tɛ nin fɔ dɛ u ka soldat de tun bɛ nin baro bɔ ko olu yɛrɛ dabali tun bɛ ban Faransi sɔrɔsiw de ka kuma filɛ soldat ka kuma filɛ ko olu dabali tun bɛ ban olu ni Maliens bɛ ɲɔgɔn fɛ reconquête la ko gilet b'olu la casque b'olu kunna Rangers ɲɛnama b'olu la avion b'olu kunna protection fan bɛɛ vision nocturne fɛnw bɛɛ b'olu la ko mais k'o bɛɛ la olu yɛrɛ jati gɛlɛya ka taga yɔrɔ min na ko Mali sɔrɔsiw ko a dɔ la k'i b'a sɔrɔ ko hali crêpe de b'u sen na hali Rangers yɛrɛ dafalen tɛ k'i b'a sɔrɔ crêpe b'u dɔw sen na gilet t'u la o bɛɛ la k'olu Faransi soldat tun bɛ siran ka don wo min kɔnɔ la ko Mali soldat tun bɛ don o wo kɔnɔna la n kɔrɔmuso dɔ de la k'a baro bɔ n ye ko Marikala ko fo tubabu ka soldat ko an ka armée an ka sɔrɔsi minnu tun bɛ n'o ye Mali sɔrɔsi minnu ye libération waati ko fo tubabu tun bɛ to ka maga an ka sɔrɔsi ninnu dɔw la k'a lajɛ quoi n'a sɔrɔ ni adamadenw don parce que olu tɛ se k'a faamu comment est-ce que sɔrɔsi e ma labɛn ka se niveau dɔ la gilet pare-balles ɲɛnama t'i bolo hali samara ɲɛnama t'i bolo arme ɲɛnama t'i bolo mais e jaabi gɛlɛya ka don kɛlɛ kɔnɔ de cogoya la tantɔ ko fo tubabu dabali tun bɛ ban c'est là où je me suis dit ah Faransi bɛ tila ka taga plateau spécial sigi ko mun na ko Keba kɛra chef d'état-major général adjoint alors que ko libération de ko kun bɛ Tombouctou je me suis dit ah donc peut-être o sirannen de don o cɛya min yirala o waati peut-être u ye cɛya dɔ ye Keba la o waati u ye kɛlɛ ɲɛdɔn dɔ ye Keba Sangare la o waati u ye kɛlɛ faamu dɔ ye Keba Sangare la o waati u ye Keba Sangare ka efficacité ye terrain sanfɛ o waati k'a fɔ attention Mali filɛ nin yɔrɔ min na n'i ye nin gɛrɛ chef d'état-major la sisan k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma alors que Kidal encerclé don terroristes bɛ ka boli cogo min na baara bɛ ka da terroristes kan n'i ye nin fana fara a kan e ye cɛ terroristes ko banna n'i ye nin fana fara ka cɛ rebelle tɛna na san sɔrɔ bilen n'i ye nin fara kan Kidal ko banna n'i ye nin fara kan Djinim ko banna n'i ye nin fara kan Hakimi ko banna n'i ye nin fara kan Daesh ko banna donc je me suis donc o de siranɲɛ kama aw bɛ ka taga nin officiers lagosi ka taa k'an ka nomination lagosi wa sinon n'o tɛ mun bɛ aw bila a la aw bɛ se aw ma aw bɛ se aw ma
Mali de ɲɛmɔgɔ ye Mali officier dɔ nommé k'a ka taga baara dɔ kɛ Mali de. Faransi sɔrɔsiw taara ka bɔ an ka jamana kan. MINUSMA taara ka bɔ an ka jamana kan. Takuba taara ka bɔ an ka jamana kan. G5 Sahel y'an sen b'o la. An ko k'an bɛna ɲɛsin an yɛrɛ ka lakana ma. Aw ko ok a y'a ɲɛsin a yɛrɛ ka lakana ma mais anw b'a dɔn aw tɛ se don o don a bɛ taga an lagosi terroriste nin kan na don o don a bɛ taa an lagosi insécurité y'an fɛ don o don a bɛ taa an lagosi ni y'an fɛ ni y'an fɛ ni y'an fɛ an ko an jɛra ni o bɛɛ an yɛrɛ bɛ taa an ka kɛlɛ kɛ an wulila ka an jɔ MINUSMA bɛ ka kan anw segin a ma n'an ye kan min minɛ an b'o sécuriser terroriste bɛ boli n'an ye kan minɛ an b'o sécuriser ni terroriste minɛ an bɛ bula da u la n'an ye kan min minɛ an b'o sécuriser an b'an t'o kan kɔnɔ ka tila ka bɔ ka taa patrouille kɛ ka terroriste ɲini an y'an t'o la an ye kan fɔlɔ minɛ mankan banna Ougusagu mara la an ye kan filanan minɛ mankan banna ye an ye kan sabanan minɛ mankan banna ye ka naaninan minɛ mankan banna ye ka duurunan minɛ mankan banna ye. Et puis n'an ye kan o kan minɛ o kan kɛrɛfɛla bɛɛ bɛ sécuriser n'an ye kan o kan minɛ mɔgɔ tɛ terrorisme ko kuma mɛn o yɔrɔ la bilen vidéo y'a partager c'est très important n'an ye kan min minɛ terrorisme ko kuma tɛ mɛn o yɔrɔ la an ye kanw minɛ k'u minɛ ka yɛlɛ dɔɔni ka yɛlɛ dɔɔni fo ka se Kidali ma an bɛ don Kidali bɛɛ Kidali région kɔnɔ bɛɛ terrorisme ko kuma bɛ nɔgɔya dɔɔni an bɛ don Kidali région kɔnɔ bɛɛ terrorisme ka fanga bɛ nɔgɔya dɔɔni an nana don ten fo ka taga Tesaliti minɛ ka Aguelhok minɛ ka Anefisi minɛ k'an sigi donc sisan a tɔ tora an ye Kidali encercler an sigilen don. Aw bɛ k'a fɔ ko insécurité bɛ ka garandi a bɛ k'a fɔ se tɛ anw ye a bɛ k'a fɔ ko terroriste bɛ se anw na mais anw ye nin bɛɛ kɛ ka taa an sigi fo k'a tɔ to dugu kelen pe o dugu kelen pe fɛnɛ waati o waati ka di an ye an bɛ don yen nin bɛɛ la aw bɛ k'a fɔ de ko anw bɛna to a la an ka jamana bɛna ci fo a bɛ taa fɔ télé ni radio la k'an ka jamana bɛna tila dɔgɔkun nata jamana min bɛna tila dɔgɔkun nata o y'a ka jamana territoire bɛɛ minɛ fo k'a tɔ to dugu kelen o jamana b'o sen fɛ o n'o ko k'a bɛna ɲɛmɔgɔ dɔ nommé k'o bila yɔrɔ dɔ la alors que aw ye malheur de prévoir aw ye aw ka prévision na ko malheur de bɛna anw sɔrɔ aw ka prévision na ko degun de bɛna anw sɔrɔ anw ko baasi t'a y'a da bɔ a la anw ka officier dɔ nommé k'o bila yɔrɔ dɔ la ko o ka gɛrɛ kɛlɛbonda la ka kɛ sɔrɔsiw ka chef d'état major ka koɲɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ bɛɛ o ka kɛ o ka danga ye aw ka mun b'o la aw ka mun aw ka problème ye jumɛn fo a bɛ taa plateau spécial sigi aw delila k'a mɛn diɲɛ yɔrɔ jumɛn ko Mali journal dɔ bɛ télé dɔ kumana y'a da don ko Macron ye chef d'état major nommé a y'a ka adjoint nommé a ye nin bila armée de l'air la a ye nin bila armée de terre la anw ka foyi t'a la a ka jamana min y'a jaba kala mais anw ka nomination mun bɛ t'aw da bila o la haba ne ko n ko ne tɛ Keba Sangare dɔn dɛ mais ne ko n'i ye Faransi dan nɔrɔlen nin na ɲama ta parce que Faransi ye mɔgɔ kɛlɛ Mali la ne b'i soutenir Faransi ye mɔgɔ lagosi Mali la ne b'i soutenir Faransi k'a bɛ mɔgɔ gɛn Mali la ne b'i soutenir Faransi k'a mɔgɔ mago sa Mali la ne b'i soutenir parce que ne hakili bɛ se ka jigin direct Sékou Touré ka kuma la ko n'u y'a ka ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ aw ye ɲɛmɔgɔ dɛmɛ o ka ɲi aw ma mais n'u y'a ka ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn ka tɛgɛrɛ fɔ o kun o ɲɛmɔgɔ in man ɲi aw ma donc peut-être komi ninnu fana ye terroriste ka porte-parole don donc nin nomination kɛlen don ka terroriste de lasiran wa a kɛlen don k'olu de ja tigɛ wa rebelle de sirannen don wa olu de ja tigɛlen don wa n'o bɛ k'u bila ni kalo kan fɔ la a ko kɔni filɛ mais an t'a dɔn mun de bɔnɛ taara bin olu ka f'u ka jamana la yen k'u n'u da don an ka nomination ko kuma la quoi mais bon komi Asimi fana bɛ mɔgɔ lafiya n'ale y'a ka ko ninnu kɛ k'a sigi ka ban a banna a b'a ka masigi don a nun na o y'a bannen cɛ ko ka di a fɔ a ka sira t'a la ala t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko fiɲɛ wulila an bɛ dugawu kɛ Keba ye a bilala baara min na ala k'a kɛ sankɔrɔta y'a bolo jamana bɛ kɛlɛ min na ala ka jamana sɛbɛkaya d'u ma anw b'o de fɔ nka Faransi ka nin kɔn ka kuma ni nin journalba ninnu ni fɛn ninnu a b'a to anw b'a fɔ ko Keba bilala yɔrɔ min na a b'a mérité Maliyɛnw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nin logique kelen kɔnɔna la a b'a dɔn mɔgɔ ninnu bɛ n'a fɔ lu ye jumɛn ye kungo wolonin de tɛ yan lu an bɛ bozo dan tɛ bamanankan mɛn a b'a dɔn ni lu bɛ attaquer kɛ u b'a kɛ en meute kungo wolo n'u bɛ taga chasse la n'u bɛ taa fɛlɛbɔ la quoi u tɛ taa kelen kelen dɛ meute ye jumɛn ye u b'a kɛ u jama de quoi u bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka taga fin fɛn dɔ kan mais technique caman b'u bolo les loups kɔni technique caman b'u bolo mais à chaque fois n'u bɛ attaquer kɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka attaquer kɛ et c'est là où je me suis dit
ni minnu bɛ k'an ka nomination lagosi minnu bɛ kɛlɛ la terrain ka armée contre la ani a soi-disant droit de l'homme mɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ baara kelen de kɔnɔna na ils attaquent en meute o bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka attaque kɛ donc e bɛ gosili kɛ an fɛ nin bɛ gosili kɛ nin bɛ gosili kɛ a fɛ aw bɛɛ bɛ jamana tɔgɔ tiɲɛ aw bɛɛ bɛ wuli jamana contre la o la n'o kɛra jamana bɛ déborder pendant que ninnu bɛ k'u ka plateau spécial sigi an fɛ u ka ONG dɔ bɛ yen nɔ ko Human Rights Watch o fana taalen don rapport dɔ bɔ bi Mali armée ni Burkina armée kan et puis c'est bizarre n'anw ye se sɔrɔ waati min de rapport bɛ kɛ anw kan n'anw ye se sɔrɔ waati min rapport bɛ kɛ anw kan n'an ye kanw minɛ waati min rapport bɛ kɛ anw kan n'anw ye bolola da terroriste la waati min rapport bɛ kɛ anw kan mais ni se tɛ anw ye waati min na dayimu kayi mun don mais anw ye se sɔrɔ waati o waati ko an taara an jɔ objectif kɛrɛfɛ an hakili b'a la mura an taara an jɔ fo objectif kɛrɛfɛ terrorisme ko tun bɛna ban pepewu ka terroristes ka décapiter k'u gosi fo ka terroristes bɔra diɲɛ fan bɛɛ ka na mura k'u bɛɛ si la tunu mun y'a ye k'a fɔ terrorisme ko bɛna ban mura u taara mun kɛ rapport u y'o rapport kuma daminɛ Nations Unies u b'a kuma fɔ Commission européenne u b'a kuma fɔ CPI u b'a kuma fɔ sɔgɔma journal u b'a kuma fɔ tilefɛ journal u b'a kuma fɔ u ye mission bila ka na u bɛ fɛnw bɛɛ bila ka na ko fo ka taa terrain na ka kɛlɛ jɔ diyagoya la o rapport ko sababu la parce que u y'a ye ni opération min kɛra mura n'a ye ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ an terroristes ka ko bɛ ban pewu donc u ye fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka armée lajɔ ka armée saliya ka armée ka mɔgɔw hakilila occuper ni fɛn wɛrɛ et comme par hasard opération wɛrɛ bɛ ka kɛ tuguni o opération fana bɛ ka sur le terrain a bɛ ka résultat di armée bɔra Gao Anefis mɔgɔ ma se k'an lajɔ Tessalit mɔgɔ ma se k'an lajɔ Aguelhok mɔgɔ ma se k'an lajɔ Ber mɔgɔ ma se k'an lajɔ Bamba mɔgɔ ma se k'an lajɔ donc armée kɛlen don jɔbali armée kɛlen don gosibali armée kɛlen don u ɲɛ tɛ se ka da terroriste kan u b'u éliminer fo ka t'u jɔ Kidali da la armée jɔra Kidali da la don min na armée sera Kidali da la don min na ka Kidali encercler an ka drone bɛ panna Kidali kunna waati min na mɔgɔ tɛ don Kidali mɔgɔ tɛ bɔ Kidali Kidali kɔnɔna na bi aw bɛɛ y'a ye k'a fɔ n bɛ profiter ka Kidali ko kuma fɔ siɲɛ kelen aw bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko armée depuis an ye Kidali encercler depuis MINUSMA taara ka bɔ Kidali a y'a ye à part u ye vidéo kunkurunin dɔ kɛ terroristes ye vidéo kunkurunin dɔ kɛ k'an da la k'u ka mobile n'u ka fɛnw dilan à part o fo bi aw ye terroristes ye k'u yɛrɛ filmer k'u yɛrɛ yira kan kɔnɔ wa aw y'a ye wa non jamais Kidali kan kɔnɔna la u m'u yɛrɛ filmer k'u yɛrɛ yira u ma taa u tɛ kan yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ u tɛ kan yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ u bɛɛ boli-bolilen don ka t'u dogo ka so MINUSMA bɔra waati min na dɔrɔn u bolila ka taa don ka turu ni fɛnw kɛ après u yɛrɛ dama commencera ka kɛlɛ sanfɛ mais depuis Mali drone ni avion commencera ka kɛlɛ survoler daminɛ u bolila ka bɔ kan kɔnɔ u taar'u dogo ka so donc mɔgɔ b'i ka samafa mugu ci zonzan na i bɛ ka taa mɔgɔ min nɔfɛ kan kɔnɔ a bolila ka bɔ yen i b'a kɛ cogo di donc armée b'o o position na Kidali minɛlen don k'a encercler k'a siri k'a clé da k'a sɔgɔ Sadio Kamara kɛlen don ka t'i sigi n'a clé de temps en temps a bɛ to k'a fɔ président Assimi président clé bɛ n bolo non président b'a fɔ élément yɔrɔ ka ɲi an ka taa an b'o niveau la waati min na maliyɛn bɛɛ sigilen n'a ye diɲɛ bɛɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ armée maliyɛnne kɔni ka Kidali donni fura t'a la ala t'a kɔfɛ fo tɛ se ka armée bali ka don Kidali wa ni armée donna Kidali c'est fini rebelle ko kuma o tɛ yen bilen terrorisme ko kuma o tɛ yen bilen trafic ko kuma o tɛ yen bilen insécurité o bɛ nɔgɔya attaque bɛ nɔgɔya parce que Burkina bɛ lafiya Niger bɛ lafiya hali Niger bɛ lafiya mɔgɔw sigilen don k'o kɔnɔ waati min na pour que ka armée diverti pour que ka jamanadenw diverti pour que ka pression kɛ armée kan o bɛ mun kɛ o taa rapport dɔ bɔ o tile filanan o lendemain armée kan ko armée bagara civil dɔ ma yan fɛ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan ka taa terroristes ni armée bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ pour quelle raison parce que u ɲɛ b'a la l'objectif est atteint u ɲɛ b'a la Mali kelen
a sera k'a débarrasser ka bɔ terrorisme na. Mali kelen a sera ka rébellion maîtriser. Mali kelen a sera ka territoire récupérer. Mali kelen a sera ka c'est-à-dire MINUSMA taara ka bɔ yɔrɔ yɔrɔ la Mali armée kelen seul u y'a yɔrɔ bɛɛ récupérer k'a yɔrɔ bɛɛ sécuriser. Mali kelen min ka Mali territoire 1 million et quelques kilomètres carrés Mali armée kelen bɛ k'a sécuriser sans l'aide de Serval, sans l'aide de Barkhane, sans l'aide du G5, sans l'aide de Takuba, sans l'aide de la MINUSMA, sans l'aide des coopérants français. O bɛ min sɛnɛ o tigɛ bɛn o ma. Donc an ka fɛn bɛɛ kɛ pour que ni armée kelen sera ka nin bɛɛ kɛ armée kelen wulila ka taga dɔ fo Kidal mɔgɔ ma se k'u lajɔ mɔgɔ ma se k'u fɔ cɛ ni nin taara lakali anw tɔgɔ bɛ tiɲɛ dɛ. Donc an ka saboter an k'u tɔgɔ tiɲɛ an ye min k'u la mura an k'o ɲɔgɔn kɛ an k'u tɔgɔ tiɲɛni min kɛ mura an k'o ɲɔgɔn kɛ an ka dunni ni bala ta an ka taga yala ko exaction ko kuma k'a fɔ ko armée bɛ ka baga civil ma o la n'o kɛra conseil de sécurité ka wuli Nations Unies ka wuli partenaires ka wuli k'a fɔ attention armée bɛ tan n'u donna Kidal u bɛ na nin kɛ n'u donna Kidal u bɛ na nin kɛ n'o tɛ laɲini jumɛn bɛ na rapport la armée selen Kidal porte la waati min na aw bɛ bɔ ni rapport ye. K'a sɔrɔ Tombouctou bateau Tombouctou attaquera Bamba ka civiliw faga aw ye rapport yi mɛn jɔn ye rapport kɛ personne. Nations Unies de résolution ta 2690 ko nin ka di Mali armée ma nin ka di Mali ɲɛmɔgɔw ma terroristes wulila rebelles wulila jɔn ye rapport kɛ fɔlɔ diɲɛ bɛɛ ONG jumɛn ye rapport kɛ jamana jumɛn ye rapport kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin ko min bɛ ka kɛ Mali de jo bɛ a la Mali armée jo b'a la Mali autorités de jo b'a la terroristes de jo t'a la rebelles de jo t'a la jɔn y'a rapport kɛ personne. Donc bi bɛ taa kɛ an ka population kan bi bɛ taa kɛ an ka civils kan ni armée wulila k'a bɛ taa waati min na on vient nous pondre des rapports ça veut dire quoi? Et puis min ye n tɔɔrɔ la ilaha illallah o rapport yɛrɛ kɛbaga o tɔgɔ de ko Ousmane a ma kɛ Jean ye a ma kɛ Paul ye a ma kɛ Pierre ye Human Rights ye mɔgɔ min bila k'o rapport kɛ o tigi tɔgɔ de ko Ousmane farafiden n'a ma kɛ Malien a na kɛ Burkinabé tubabu dɛsɛra sisan o bɛ t'e de san k'e de bila i yɛrɛ la parce que e sigilen don Faransi boxini dɔ kɔnɔ yen micro ni écouteur ni bɛ tulo la Faransi visa b'e bolo a nationalité ni fɛnw bɛ e ka sira tɛ i ka jamana tɔ la e ka sira tɛ Sahel la e ka sira tɛ Burkina la e ka sira tɛ Mali la an n'an bɛɛ bɛ sa k'an baw o tɛ ka problème ye donc anw bɛna bɔ waati min na Human Rights bɛ taga e de ɲini k'e de san k'e de bila k'o kɛ parce que n'u ye tubabu bila k'a kɛ an bɛna ye direct donc olu bɛ taa mun kɛ ka taga i ye Ousmane tɔgɔ bɛ malo i ka siya bɛ malo i kabila bɛ malo. Voilà. Tu as humilié tout le monde. Je n'ai jamais tout quoi. Je n'ai jamais fait. Parce que je n'ai jamais fait. La ligne est fait quoi faire. Parce que vous faites dos ou les câbles d'eau là. Vous faites dos ou les câbles d'eau là. Donc t'as tout. Ousmane Ga. Ousmane Fana Batra. Ou rapport que. Ousmane Fana Batra boite la calibre no rapport présenté. Mali armée beta, Burkina armée beta. Allah qui sera. Voilà. Donc, Ameto Kidal toujours. Fait me dire pas nyamgoye aller conférence de presse animée bi. Ka yira ka fako MINUSMA kanka position tan flamme c'est armement. Ko shekin dira a totora nani. Wa ko nani a to bela jele ka a segi armée malienne ma ka segi Mali ma ko bela jele mi kɛ yani décembre kalo tile 15 ni ɲɔgɔn cɛ wa fana ko octobre kalo kɔnɔna la k'an ka cɛden minnu bɛ jamana camancɛ la k'u ye didadi fɔli kɛ terroriste k'u ye terroriste gosi parce que ko surtout Jalasago mara la ko terroriste kun sɔminen k'a fɔ ko ɲɔtigɛ waatiw sera sumantigɛ waatiw sera ko a yɔrɔ sigilamɔgɔw yɛrɛ kun bɛ ka siran sumanw mɔna sumantigɛ waati sera u bɛ siran ka taga hali foro la ka t'u ka suman tigɛ n'o dun ma se ka kɛ ni suman ma se ka tigɛ sumanw bɛ tiɲɛ ni sumanw tiɲɛna mun bɛ kɛ kɔngɔ bɛ na jamana kɔnɔna la
ni kɔngɔ nana jamana kɔnɔna la dɔ bɛ fara feerefɛn bɛɛ sɔngɔ kan ni dɔ farala balo sɔngɔ kan mɔgɔ bɛ kule vraiment transition yɛrɛ de ti ka ja balo dɔngɔ bi ka yɛlɛ donc mais terrorisme min bɛ kɛ sababuya ye ka dɔ fara balo prix yɛlɛli kan walasa mɔgɔ bɛ kule ko transition ça ne va pas foyi ma changer gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na cɛ o mana kɛ terrorisme o terrorisme n'o tɛ terrorisme politique ye o bɛ terrorisme politique dɔ ka baara la dɛ un terroriste min bɛ taga ɲɔw ni malo jeni walasa balo ka dɛsɛ kɔngɔ bɛ bila mɔgɔ la o la mini min bɛ yen o prix bɛ yɛlɛ mɔgɔw bɛ kule o la ni mɔgɔw kulela a bɛ fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka jamana mara ka ɲɛ ko Mali ka gɛlɛ sisan nin tɛ objectif politique ye terrorisme min ka baara n'a ka laɲini mana taa kɛ nin ye o tɛ terrorisme politique ou o terrorisme politique dɔ ka baara la o la ne ko ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ dɛ donc k'u kɛlen don ka jalasago fan mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ mais armée mun kɛ armée ye wuli ka jɔ kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka t'u ka ɲɔw tigɛ cogo min na t'u ka suman tɔw tigɛ cogo min na o kɛra sababu ye armée ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye octobre kalo kɔnɔna la nɔgɔya caman kɛra mɔgɔ caman sera ka taga a ka ɲɔw ni a ka malo n'a ka suman tɔw tigɛ cogo min na wa o fana senfɛ u ma da o dɔrɔn ma dɛ n'u wulila ka yɔrɔ laroué minnu bɛ t'u dogo fan fɛ k'u bɛna mɔgɔw bali a la armée b'olu neutraliser k'u ye octobre kalo kɔni fanba kɛ centre la walasa mɔgɔw bɛ se ka t'u ka ɲɔw tigɛ cogo min na donc a yɛrɛ k'a ye k'a fɔ ko jamana kun sɛgɛnna dɛ jamana sɛgɛnna dɛ nin bɛɛ ye effort ye n'a fɔra ko jamana insécurité sera yɔrɔ dɔ la ko hali pour que ka taga ɲɔ tigɛ fo sɔrɔdasiw ka t'o bɛɛ lakana vraiment a b'a dɔn sɔrɔdasiw bɛ baara la a b'a dɔn sɔrɔdasiw bɛ baara la vraiment k'an ka jamana sɔrɔdasiw an k'u fo kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn k'u barikada donc ale ka kuma fanba bolila nin kan an b'an profiter nin senfɛ ka an filɛlikɛla bɛɛ fo k'a fɔ y'aw kana ɲinɛ a ka video partager ayiwa an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ ka di aw ma o ye ninnu ye an b'an denkɛ fo kosɛbɛ n'o ye ministre de la culture ye Ondogoli Guindo je sais pas Ondogoli ça veut dire quoi exactement mais Ondogoli Guindo an de don an ɲɛ b'a la n yɛrɛ nana n sigi ni n ka bɔgɔla ye parce que bi olu fana ye ko dɔ kɛ min n'a ɲɛna kosɛbɛ o ye ka bɔgɔlan k'a labelliser k'a kɛ Mali ta ye ça aussi c'est à saluer dɔw wɛrɛ an b'an da don o détail la mais bi olu fana u certifié ka o décision n'o fɛnw kɛ o kan ka se kɛ cogo min na k'o kan ka taga yɔrɔ min na k'o kɛ ka bɔgɔlan labelliser o kɔrɔ ye jumɛn k'a kɛ marque déposée ni bɔgɔlan yera yɔrɔ o yɔrɔ a ka dɔn k'a fɔ ko Mali ta don donc o bɛ k'an ka identité a b'a dɔn peuple sans identité tɛ taa yɔrɔ jan dɛ jamakulu o jamakulu bɛ yen a bɛ dɔn aw kumakɛcogo fɛ a bɛ dɔn aw fini doncogo fɛ a bɛ dɔn aw ka seko ni dɔnko fɛ donc vraiment an bɛ ministère de la culture fo nin yɔrɔ la ne bɛ Amadu Salifu an b'a fɔ kosɛbɛ an bɛ tɔw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ nin de kɛra aw tulo garijɛgɛ bi aw denkɛ n'aw balimakɛ don Dirisa Mɛmɛnta ala ka dugu ɲuman jɛ salamu alaikum